Foli bɛ bɛɛ lajɛlen ma ni cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabɔkɔrɔ an bɛ sɔgɔlen don Tam TV jabaranin kan ni wagati in na ko n'a ko kunnafoniyaw lase wagati selen ka kɛ ni bi araba ni octobre kalo tile 22 san 2025 ka ko aw bisimila an b'a fɔ ko kibaruya dalen na bakarijan minnu an bolo n'u bɛna walawala ko da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ an b'a fɔ ko sebaya belebele ko an ka finitigilaw y'u sɔrɔ Segu dugu kɔnɔna na banbagaci wale mɔgɔw kan an bɛna da don kɔnɔ kuma na ko walawala ni ka o da aw tulo kan o bɔlen ko yen nɔ k'a fɔ ko an ka cakɛda min bɛ yen nɔ ni o bɛ an ka kɔɔriw bayɛlɛma k'a kɛ fini an fɛ ani an ko o ma ko CMDT olu ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni u ka san 2024 baarakɛlaw ye ko u ye tɔnɔ sɔrɔ tɔnɔ min ni o bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 3 ani a kun kan fɛn an bɛna na dɔ la ko walawala ko da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a fɔ ko Côte d'Ivoire ye Ivoirien olu fɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni u ka jamana maraba kalafili ye o nasiraw ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni gɛrɛntɛ b'a ko o bɛ yen nɔ ni wagati kɔfɛlen in na ni o hukumu kɔnɔna na ni o kɛn bɛ ka finitigilaka caman k'u bɛ taa i jɔ 44 ɲɔgɔnna Bamakɔ ka olu cari dugu kɔnɔna na an bɛna da don ko tɛmɛna bɛna ko mina ko walawala ni ka o da aw tulo kan kunnafoniya kuncɛ la an b'a fɔ ko ka kɛ ni silamɛw tɔgɔlajɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni an ko o ma ko o conseil islamique k'a fɔ ko o conseil islamique ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi ni ale tɔgɔ ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale bɔra ka laseli kɛ o conseil islamique tɔgɔya la mun ni a bɛ maliyɛndenw wele ka na bɛn kelenya ale ni yɛrɛminɛ ma ka kɛ ni fɛn min kɔni wagati ni a tɔgɔ ye an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolo kɔrɔ Seguka ye olu fɛ yen nɔ a togoda min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko jakɔrɔ wɛrɛ an b'a fɔ ko banbagaci wale ma ko o kun ka mɛn ni ka taa dugudenw ni ka taa u ɲɛsiri ka da u kunna fɛn min ni o taara ka o kɛ ntɛnɛndon ni o tun bɛ bɛn fɛn min kɔni octobre kalo tile 20 o ma an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni ye état major ni ale ye finitigilakaw ka ɲɛmaa ye ale ka kuma lase ye ni na ni a y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa dankari kɛ jatigɛ wale maaw caman na barisabula olu kun kɛn bɛ ka taa dugudenw tɛgɛ tunun ni ka da u kɔ k'a fɔ ko u ka saraka bɔ ni an ko o ma ko zaka ka sɔrɔ mun ma kɛ u ka yamariya o kɔnɔna na ni an ka fɛn min kɔni état major y'a ɲɛfɔ a ka kumaw la k'a yira k'a fɔ ko o wagati kofɔlen na ko u sera ka fɛn min kɔni dankari kɛ jatigɛ wale maa caman o la ka u to u ka nin waleya kunta ninnu na n'o kɔnɔna na n'u y'a yira k'a fɔ ko nafolo caman ko o taara ni k'a ye u kunna fo ka taa se fɛn min kɔni malobɔrɔ caman n'u ye o jagoya bɔsi dugudenw na o hukumu kelen kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni maramafɛn cɛjugu caman ko o fana yira u bolo fo ka taa se moto ale ni fɛn min kɔni furaminɛn caman ma o bɛɛ sɔrɔla ka o bɔ état major ale ka kuma kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ ye ni an ka finitigilakaw ye o kɛ segukaw olu fɛ yen nɔ lakana o la sabatili nasiraw fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye kibaruya duman ye mun bɛ an ka sɔrɔ bɔsɔnsiraw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cakɛda min bɛ anw fɛ yan nɔ ni u ka baara bɛnnen don an ka kɔɔriw bayɛlɛmani ma ni ka o kɛ donfiniw ye ni an ko o ma ko CMDT olu ye daraja kɛ daraja min kɔnɔna na ni u ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka san 2024 san baarakɛlaw olu jaabi olu kɔ u kumaw ta k'u fɔ o hukumu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko o san 2024 baaraw la ko u ye tɔnɔ sɔrɔ ni an ko o ma ko bénéfice tɔnɔ min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 7 buruburu 76 o nana bɔɲɔgɔnko la ka kɛ ni gɛlɛya ni degun minnu bɛ cakɛda in kan ni wagati kofɔlen o la u y'a yira k'a fɔ ko o kɛra nisɔndiyakoba ye barisabula ko olu yɛrɛ kun ka laɲini kun ye min ye san 2024 o baaraw kɔnɔna na o de ye ka tɔnɔ bɔ tɔnɔ min bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 1 na u y'a yira k'a fɔ ko o kɛra nisɔndiyako ye barisabula miliyari 1 o min kun ye laɲini ye ko u taara u yɛrɛ sɔrɔ miliyari 7 ale ni a kun kan fɛn na o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni CMDT ɲɛmɔgɔyaso min ma kofɔlen min bolo ale ye foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jamana ma jamana marabaaw ye wulikajɔ min kɛ walasa ka se ka u dɛmɛ ni baara kofɔlen ye o la wa tilala tuguni ka yira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko nin tɛna kɛ a bannen k'u na wulikajɔ bonya barisabula ko fɛɛrɛ caman o bɛ u bolo walasa u ka se ka fɛn min kɔni danaya kuranin ka o sɔrɔ ka kɛ ni dugudenw olu fan fɛ fo ka taa se u dɛmɛbagatɔw olu ma ale ni ka u ka baarakɛlaw ni ka fɛn min kɔni ye lakurakurayali caman ta ni ka a don o fɛ o sɔrɔla fɛn min kɔni ɲɛmɔgɔyaso o ka kuma kɔnɔna na ka o da o kan an b'a fɔ k'o sɔrɔla fɛnɛ kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o
tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an kɛrɛfɛ jamana min nɔ ni o ye Côte d'Ivoire ye k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni olu ka jamana maraba kalafili o masurunyana mun ni o kan ka ta ka o kɛ sibiri nata ni a tɔtɔ bɛ tile 3 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye ka yira k'a fɔ ko Ivoire jamana ɲɛmaa ni wagati kofɔlen na ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ni ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka fɛn min kɔni ye fanga ale ɲini a tako 4nan ni o ye 4e mandat ye o hukumu kelen kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni a ka sinamatɔn ko o bɛ tali kɛ manani ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la minnu yɛrɛ fana b'a fɛ ka o kɔgɔ da a kɔgɔ la walasa jamana mara o bɛ se ka kalifa u la cogoya min na n'an b'a fɔ ko wagati kofɔlen na ko kalafili ko a bɛna kɛ gɛlɛya belebeleba o kɔnɔna na Ivoirien olu fɛ yen nɔ barisabula fɛn min kɔni maa minnu ka yeta o fanga ka bon kosɛbɛ fanga sinamatɔn o nasiraw fɛ ko olu maa fila ko olu kɔni talen don n'u bɛ u sen bɔ kalata baaraw olu la nin wagati kofɔlen na ni o bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo la ni ale yɛrɛ kɛra jamana maraba ye wagati tɛmɛnen olu la Côte d'Ivoire ale kɔnɔna na ani Tijani caman k'a yira k'a fɔ ko o wagati kofɔlen na ko fɛn min kɔni wulikajɔ belebelew ye ko olu taara ka o kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko maa 700 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko olu minɛlen don nin wagati kofɔlen na dɔgɔkun laban tɛmɛnen olu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko a yira la ko olu n'u tora gɛlɛya la wa k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko walasa fɛn min kɔni hali bi dan ka se ka sigi fɛn min kɔni jugumanw na Ivoire dugu kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaaw ye finitigilakaw ni ka olu cari ni o bɛ taa i jɔ baden ni ale ni naani o ɲana o bɔɲɔgɔnko la walasa fɛn min kɔni ye kalafili a ka se ka kɛ nɔgɔya o la cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ an ka silamɛya tɔnbolo faraba min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko o conseil islamique an b'a fɔ ko olu ye weleli kɛ ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin wagati kofɔlen na ni o ɲɛmaya talen don ka o di Seydi Chérifo Ousmane Madani Haidara ale ma an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na k'a ye weleweleda kɛ weleweleda min ni a y'a lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ka hali bi ni ka dusu man da ka tila tuguni ni ka yɛlɛminɛ kɛ ale ni bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni o bɛ tali kɛ kelenya ale weleweleda la k'a fɔ ko a bɛ weleda fɛn min kɔni jamana diinɛ laselaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka misiriw kɔnɔna na alimami minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko a bɛ laɲini kɛ u fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka seli ni ka dɔw don kɛ jamana in ye basigi o bɛ se ka na cogoya min na ale ni fɛn min kɔni alimamiw b'u ka kutubaw kɛ ko u ka kutubaw kɔnɔna na u ka u jija ka cikan lase cikan min o bɛ na ni bɛn sira ale ni kelenya sira ni tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni basigi sira ma jamana kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ masɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ ko o sɔrɔla weleweleda kan na mun bɔra fɛn min kɔni silamɛya yɔrɔ la ni a bɔra o conseil islamique ye ale ɲɛma o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o conseil islamique tɔgɔ la o sɔrɔla kunnafoniya kɔnɔ ko walawalani ka o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kirike nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka mobili bolilaw ye ni o ye chauffeur ye olu ka lafasali tɔn min bɛ yen nɔ ni o ye u ka syndicat ye k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni y'a yira ko u ka nɔminɛli sɛbɛn ni ka ani jalakili sɛbɛn k'o ta ka o bi an ka maaba dɔ yɔrɔ ni ale tɔgɔ ko Abubakar Sidiki Fanba ni Fɔsabulo nɔnabila min bɛ furancɛla fanga kɔnɔ ni o ye CNT ye k'a yira k'a fɔ ko o maa don ka kɛ ni kumaw ye a ye minnu fɔ jaw la n'u taara ka a bila bɔlɔlɔ sira kan mun ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni chauffeur dɔw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kɛ tajiko gɛlɛya min bɛ anw fɛ yan nin wagati kɔfɔlen na barisabula k'a fɔ ko taji sɔrɔli ka don jamana kɔnɔ nin wagati kɔfɔlen na ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ sirabaw kan o hukumu kɔnɔna na a y'a yira a ka kuma kɔnɔna na ko fɛn min kɔni ye chauffeur caman ye ko u b'a yira k'a fɔ ko u ka mɔbiliw olu tiɲɛnen don ni o ye citernenw ye ni ka u bila kɔfɛ ka o kɛ sababu ye ka taa taji ni ka o feere banbagaci wale maaw ma o kɛra kuma ye minnu ni fɛn min kɔni chauffeur ka lafasali tɔn ni o ye syndicat ye u y'a yira k'a fɔ ko o ma kɛ olu diyaɲɛ kuma ye ko u ma sɔn fiyewu wa ko u tɛna sɔn ka yafa o kuma la hali n'a y'a sɔrɔ Abubakar Sidiki Fanba a bɔra o kɔfɛ ni ka jaw kɛ bɔlɔlɔ sira kan ni a ye yafadeli kɛ k'a fɔ ko fili de ye ale sɔrɔ kuma kɔnɔna na ko ale kuma kan tɛ ka o fɔ nka k'a yira k'a fɔ ko chauffeur ka lafasali tɔn ko u y'a ɲininka k'a fɔ ko a ye kuma minnu fɔ ko kuma jugubaw de don barisabula ko tɔgɔcɛn kumaw de don ko o ko kɔnɔna na ko a kana ni fɛn min kɔni ye prévu jɔnjɔn ye k'a yira k'a fɔ ko a ye nin kuma minnu fɔ ko o waleyaw de b'a la ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chauffeur fɛ ko ni o ma kɛ ko u bɛ a kuma ta ni ka taa bila jamana sariya ani ɲɛkɔrɔ jamana ɲɛmaaw kiritigɛso ko u ka se ka kiri tigɛ olu ni Abubakar Sidiki Fanba ani ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ nin kuma kofɔlen ye an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya la k'o walawala k'u da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan.
o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kitakaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko bagan dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Dr Fode Sise ale kɔni ye baara kɛ ni o bɛ taali kɛ fɛn min kɔni ye opération na ni an ko o ma ko kɔnɔfara ni a y'o kɛ bagan dɔ la ni o ye saga ye ni a kun dɛsɛlen don ka jigin a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin baara kofɔlen mun taara ka o kɛ an ka dɔnni fan fɛ ni o ye docteur ye o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye densu ni ka o ta ka o bɔ saga in kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko nka ko fɛn min kɔni ye ko caman ye ko o kun bɛ a kɔnɔ a y'a yira ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni sagaden min o kun bɛ sagamuso in kɔnɔna na ko den ko kunkolo fila de kun bɛ a la sen wɔɔrɔ fo ka taa se kukala fila o ma k'a yira k'a fɔ ko a kɔni kun formelen tɛ ka ɲa o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni mana foroko caman ye ko o taara ni ka o bɔ nin bagan kofɔli ale kɔnɔ ko wa ko o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi bagan mara nasiraw fɛ barisabula ko an bɛ mana foroko minɛ min ka olu fili ko o bɛ sa kɛ sababu ye ni baganw bɛ o ta ka o dumuni a bɛ gɛlɛya caman se u ka bangew ale ni u ka buguni olu ma o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Nana dan sefɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin kan an b'a fɔ ko ka aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna to fɛn min kɔni ye kunnasirila kunnafoniya di ko olu nasiraw fɛ ko u nata ka o di aw ma to dun ka ale jɛlen na ka kɛ an kunnafoni di so bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasalam.